bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la a ka chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛ ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye araba ye avril kalo tile 8 san 2026 bi kunnafoniw bɛna taa n'an ye kulukorokaw fɛ yen ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro kɛmɛ farala olu ka transport kan école karamɔgɔw olu ye kalansen sɔrɔ Bafulabekaw fɛ yen Segu mobili dɔ taaminɛna ale la anw yɛrɛ ka kin na n'o ye Darusalam ye bi denmisɛnnin jɛkulu dɔ wulilen don k'u jɔ sefin jɛkulu telefɔni tumutukaw fɛ yen an bɛna n'an da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ o waati kelen kɔnɔna na min ye Gawokaw fɛ yen Wolomasiri Tabaw ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ Kanfironi kɔnɔna na Irisilakaw ye groupe électrogène d'olu ma a n'a a maɲɔgɔnlanw bɛɛ lajɛlen Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na sa sɔrɔdasiw minɛnw ni motow caman ba dir'u ma jɛkuluba minnu b'a kɔnɔ n'o ye zetiyaw ye olu ye moto caman sɔrɔ Banankabugu la an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan Jibondo donna kalanso kɔnɔna na kalanso min bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ o kalanso sigi sen kan min ye Yirimajɔ Zɛrini fana na misiri kelen bɛ yen min ni anw ka Udu Kone ka misiri tɛ kelen ye Jibondo taara den ni fila bɛɛ lajɛlen dira jamanakuntigi ale fɛ samiya ɲɛbila la baara jumɛn bɛna na se ka sigi sen kan premier ministre ye ale ye Seko Jagu wele ko min ye bolikumandɔw ka fisa sen ka di ye ɲɛfɔli ka kɛ baaraba minnu bɛna na sigi sen kan ale premier ministre kelen n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye OIT n'o ye diɲɛserege naani baarakɛlaw ka ɲɛmaaba ye a y'o fana bisimila Ɲorodi Sahel tɛgɛdara so dɔ kan zo min ni ale ka baara ye ka binkali ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma maa minnu sera k'a sɔrɔ sa ye polisilakaw ye
ma ko fole stratégie o ngana do ani ma wolo la me nyave tegadara no mela jide ga so wada ina amna no olo wala absaka famer ko la tomi fala keta ka ala so ma bolo san fe mere Kassim Traoré ki waro ko lo wala anda blada grindala kunungo anda tura kumana kuma meme talike minisma musaka mene alo wakodi ni tafani na famaye ala falai je misalide je barosoli je kalansoli mami wo mogoni na ijudongo ilabango ka kamana gwae anflega kaso kele mi foni falai kaso te onga kansila kaso e kai mi mora jamana wara kana sabula anga sigila wala anga tabia wala anga ko katola ni tuye kolangolo nge fala dugute jaki soro dugu kono fe fladu soit ye duru kana ki refa wala ye dugubla akara ko sugu so mararo kunte ambulu ngabi kana ye ka fo mamunu me jesrege nani re kono nulu nana kubna na on deme kubna na ambo deguna kulu kana barake kana fasodo nga tonje gulu nyini muso ga tonje gulu nyini demso ga tonje gulu nyini kube musaga kalfa ulula uluka barake o warka ta sanfa wa ka ta duguma wa nyini makala ka do bimi Alexis Calambirier ale fasrike barenga minisma kadeto enfer ale tuye musaga do bo kadi no tase $1 million kelema ko kadi muso makuga barake para la kolosili re tamangera gauka ufe samba flani mugan flafa ayira la saga fo ko miye musagai na bora kali ko muso ga blom mime muso ani jamsanu kolu berebe ko sebe ya sa kalata mi bela jire semina na yo la fragra fanga kunteli la usenga do ola samba flani mugan ani fla konnana jegulu kregere no be nuba ma ko cabinet esen mau ulu koni ayira sa ko wati mina fe na fuluye afara kuluga miriya insigi senga ka ke sebenye mustaga sega do ala wa ta mali marabolo tamana ngawlu ya yira ka fo mamu